an balima Sherifula Jabaranin filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ sigiyɔrɔ la an b'a fɔ n ka bisimila ka Jabaranin so mandi kurani aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛntɔ ye kunnafoni daminɛ la an bɛ taa kunnafonidilaw tɔgɔ la soba o kɔnɔna na ni o ye maison de la presse ye u ye sigiba dɔ kɛ kunu alamisa juin kalo tile 11 san 2026 n'an b'a fɔ ma ko assemblée générale d'information a kɛra u yɛrɛ jabala u kɔnɔna na sigi in kɔnɔ kumaw yɛrɛ a kumabaw tun bɛ tali kɛ FOPAM ni o ye farafina kunnafonidilaw ye jɛrɛba min kɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔna na ni o ye forum panafricain des africains ye san 2026 ta ni o de y'a ta ko fɔlɔ yɛrɛ ye o baaraw kuncɛli kumaw olu de walawalala kɛnɛ in kɔnɔ o kɔfɛ da sera an tɔɲɔgɔn kunnafonidilaw ma minnu minɛnen don ni waati na k'u don bɛrɛ la ni o ye Shana Takiyu ye ni ale ye journal 22 septembre n'o ye kunnafoni sɛbɛn gafe ye u ma ɲɛmaa don fo ka taa se Abdrahamane Keita ma ni ale bɛ journal Le Témoin o baara la o siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ maison de la presse ni o ye Mali kunnafonidilaw tɔgɔ la soba ye a ma ɲɛma El Hadji Banjugu Dante a ye kɛnɛ ale kɔni y'a ɲɛbere tun b'ale bolo ale kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunnafonidiso o ma ɲɛma caman tun bɛ nin kɛnɛ kan fo ka taa se kunnafonidila caman ma minnu bɔra diɲɛ fan caman fɛ ka se ka n'u sen don ni sigi in na a yirala k'a fɔ ko FOPAM yɛrɛ ni o ye forum panafricain des médias ye a baaraw kɔnɔna na u da sera fɛn camanw ma o dɔw bɛ tali kɛ u ye baara kura minnu bila sen kan n'o dɔ bɛ tali kɛ ko appel Mali fo ka taa se ka radio sira dɔ bila sen kan farafina o kunnafoniko gun kan ni o ye panafricaine radio de proximité o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ hali bi Banjugu Dante a ka kumaw kɔnɔna na a ye a ka dɛmɛɲɔgɔnya o yira ka ɲɛsin an tɔɲɔgɔn kunnafonidila minnu minɛnen don ka don bɛrɛ la ni waati in na a tilala k'a ɲini ko kuma ɲɔgɔnyaw olu ka se ka tɛmɛ u ni kiiri tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa daɲuman u bɛ se ka don nin ko in na cogoya min na Sherifula Jabaranin so tɔgɔ la yaasa an ka faamuya ka bonya halisa ni kunnafonidi kɛnɛ in baaraw la Madi Hawa Kebe ni Baba Keita olu sera ka minnu sɔrɔ ka na n'a ye an ka jɛ k'o ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ bi kuma sigiyɔrɔ fila b'a la sigiyɔrɔ fɔlɔ an bɔra ka baara dɔ kɛ sisan n'a fɔra a ma ko FOPAM 2026 an kɛra sababuya ye ka jamana caman wele ka na Mali la o jamana minnu nana a ko ma kɛ dɛmɛ kɔ a ma kɛ musaka kɔ k'a daminɛ jamana kuntigi la ka se gouvernement ma ka se Mali opérateur économique ma ka se banquiw ma bɛɛ ka dɛmɛ sera nin ko in ma parce que faso ko de kun don an tun bɛ mun ɲinina ko an k'a lajɛ farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw surtout Mali mɔgɔ wɛrɛ kan'a fɔ k'i bɛ kunnafoni di maliyɛnw ma ka Mali kunnafonidisow place la an y'a fɔ o de ma ko narratif africain mɔgɔ minnu bɛ kuma anw tɔgɔ la ou bien jamana minnu bɛ yen n'u bɛ kunnafoni di anw ka jamana kan kunnafoni di cogoyaw la minnu t'a cogoya dɔ ye an k'an gɛlɛya o kow bɛ se ka dabila cogo min na walasa an yɛrɛ ka k'an ta ye o la an ye diɲɛ bɛɛ wele ka na rencontre a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ o rencontre ninnu kɔnɔna na bɛn kɛra fɛn dɔw kan o ye appel de Bamako ye appel de Bamako kɔrɔ ko welewele dakan min dara jamana caman fɛ Bamakɔ kɔnɔ walasa kunnafonidilaw ko dɔw bɛ yen u kan'a kɛ ko minnu bɛ yen n'u man kan k'a kɛ o ye u ka kunnafoni di tilennenya la u k'a di laadiriya la ko min bɛ yen ni baara in fanba dɔ y'o ye kunnafonidilaw kana kɛ sababuya ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni tolérance t'u la n'a bɛ f'o ma ko terroriste k'u ka médiaw bila olu ka bolo kan olu ka kɛ sababuya ye ka tiɲɛni kɛ jamana minnu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ Maroc tun ye pays invité ye u ni délégation ba nana Burkina Faso tun b'a la Niger b'a la Benin b'a la Côte d'Ivoire b'a la RDC b'a la Tchad b'a la Cameroun b'a la Palestine b'a la Sénégal b'a la Haïti b'a la ani jamana wɛrɛw den minnu nana n'u nana u yɛrɛ ye ni mɔgɔ minnu bɔra fan caman ka na o bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Mali kɛra jamana ye min bɛ kunnafonidiko baara ɲɛdɔn Mali kɛra jamana ye min ye farafindenw bɛɛ lajɛlen bisimila walasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ baara in hukumu kɔnɔ fana jamana damadɔ bɛ yen olu radio privé farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna tɔnba sigi walasa u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ o radio Sénégal b'a la Guinée b'a la RDC b'a la ani Mali b'a la an balimakɛ min ye URTEL ɲɛmɔgɔ ye Mamadou Bokoum a bureau provisoire kalifara o ma ka secrétaire général du Sénégal ma walasa u bɛ se ka tɔn in statut règlement ko a n'a fonctionnement ko k'o ɲɛfɔ ka jamana wɛrɛw wele olu kana fara u kan nin kɛra kobaw ye minnu kɛra Mali kɔnɔ FOPAM okumu kɔnɔ an ka kuma sen filanan o bɛ tali kɛ an baarakɛɲɔgɔn minnu minɛna n'u bɛ bolo la o dɔ ye Shana Takiyu ye Shana Takiyu direct journal min bɛ yen ko 22 septembre o directeur de publication don filanan min fana minɛna Abdrahamane Keita ye journal min bɛ yen n'o ye Le Témoin ye o directeur de publication don ko dɔ bɛ yen a sera an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna justice ka ko ani presse ka ko
a mɛnna diɲɛ démocratie o démocratie kɔnɔ justice ni presse soit u bi bɛn soit ka ko bi to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ u bɛnnen o de ka ɲi jamana ma o de ka ɲi jamanaden ma o de ka ɲi justice ma o de ka ɲi presse ma parce que justice ka baara a tɛ se ka kɛ ka y'a dan na ni kunnafonidilaw sen t'a la kunnafonidilaw ka baara fana tɛ se ka ye ka k'a dan na ni justice sen t'a la o hakilila min ye hakilila ɲuman ye o kɛra sababu ye anw jɛnna n'a ye partenariat caman ka tɛmɛ an ni justice mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw y'a seere an n'u jɛra ka journée organiser a ka ca an b'a fɔ journée minnu ma ko journée justice presse an n'u jɛra ka balontanw kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'u jɛra ka conférencew kɛ justice ka activité o activité bi kɛ kunnafonidilaw sen b'a la kunnafonidilaw ka activité o activité bi kɛ journalistes fana bi justice mɔgɔw wele u sen ka y'a la an balima minnu bi baara kɛ justice la jɔn ko ala an n'u ka kow ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ kɛnɛ o kɛnɛ n'a sigira an bɛ se ka delili o delili kɛ an bɛ se ka kuma o kuma fɔ an y'a fɔ mais ni san damadɔ in na mali justice a faamuya man di an b'a ɲini u fɛ justice i ye jamanadenw de ye a bɛ boli mɔgɔ minnu fana kan jamanadenw de fana y'olu ye fɛn bɛɛ ma sɛbɛn wa fɛn bɛɛ tɛ sɛbɛn dɔw bɛ yen an k'o dilan k'a sɔrɔ ma taa ni sɛbɛnni sira ye an bɛ min ɲinina mɔgɔw fɛ an k'an ka diɲɛ waleya o waleya kɛ walasa an balima minnu minɛnen don an b'a waleya kɛ ka wuli ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma an b'a baara kɛ ka wuli ka delili kɛ an b'a baara kɛ mais an tɛna taa delili ma dɛ parce que juges ye ala ka cidenw de ye dugukolo sanfɛ mais san laban in na ni delili tɛ filɛ n'an t'an da dugu ma k'an kolokolo an ye juges deli ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn di kunnafonidilaw ma ni kunnafonidilaw kungo wulila bɛɛ bɛ wuli k'i da don a la min b'a ɲɛdɔn o da b'a la min t'a ɲɛdɔn o da b'a la min ye journaliste ye o da b'a la min tɛ journaliste ye o da b'a la k'a ɲini aw fɛ mɔgɔ kana taa réseaux sociaux sanfɛ mɔgɔ kana t'i sigi ka téléso sanfɛ mɔgɔ kana t'i sigi ka réseau sanfɛ kan confrère minnu minɛna k'i bɛ t'i da don a kuma na anw bi sigi min na yan an tɛ tilekunkɛla sigi la dɛ an bɛ danaya sigi de la an bɛ min fɔ k'a bɔgɔla dɔn an balima minnu bɛ kaso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la san na banabagatɔ gɛlɛn de don san n'a ye banabagatɔ gɛlɛn ye an b'a ɲini juges fɛ k'u hakili to a yɔrɔ la kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ fɛn min bɛ tali kɛ move africa malitel maaw la olu ye u ka baara kura dɔ bila sen kan ni a bɛ fɔ o ma mia move intelligence artificielle a baara kura in a kun de ye ka se ka sanni feere o nɔgɔya u n'u ka sannikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye clients ye a kɛnɛ dayɛlɛn baaraw yɛrɛ o sigira ka bɛn bi juma ma juin kalo tile 12 sanba 2026 u jabala o kɔnɔna na Sherifila Jabaranso tɔgɔ la Abdulkarim Sako ani Bubakar Traoré de tun bɛ ni ye den kura ye min ne a bangena move africa ka du kɔnɔ baw u bɔra ka fɛn kura bila u ka clients ye bɔlɔlɔ sira fɛ u ko min ma move intelligence artificielle n'o coro ɲɔgɔn ye mia maa o maa k'e de bɛ malitel ka réseau sanfɛ ni mako bɛ ɲininkalo fɛn fɛnɛ min bɛ tali kɛ kɛnɛya nasiraw kan kalanko nasiraw kan fo ka taa se ɲinini ma n'o ye recherche ye i bɛ ɲininkalo tɛngo machine na a bɛ jaabi di ma jaabi min ni nimisawasa bɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa nin ye sira ye a labilalen don malitel client bɛɛ lajɛlen ye téléphone Android do wo téléphone simple do wo a bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ a la wa a gulolen tɛ connexion walima connexion tanya la ni mana weleli kɛ u ka nɛgɛjuru sira labilalen la o siraw fɛ k'i bɛ se ka ɲininkali fɛn fɛn ka di ye k'o kɛ jaabi bɛ d'i ma k'a yira u la k'a fɔ anw ye Mali ka cɛkɛda ye min kan ka maliyɛnw dɛmɛ u ka lafiya an'u ka ɲɛtaga kɔnɔla la c'est pourquoi an ka jateminɛli kɔnɔla la an y'a ye k'a fɔ dɔnniya ko ani kibaruya ko o ye ko dɔ ye mun ma sabati kosɛbɛ halisa fɛn dɔw b'a jɛ bon dɔnniya dɔw fana bɛ olu karamɔgɔ ta an fɛ yan bon an ye nin ɲini ka n'a bila pour que maliyɛn bɛɛ ka se ka bɔ ko kalama en même temps a bilatɔ maliyɛnw ka bolo kan an ma maliyɛn bɔ maliyɛn na téléphone foyi tɛ Mali kɔnɔ ni min tɛ se ka nin ɲininkali kɛ donc connexion ko t'a la foyi t'a la i y'a ɲininkali kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ hali ni bana dɔ b'i la n'i ma bana min faamuya k'a fɔ ko nin bɛ na an bolo bɛ to ka nin min fari bɛ gan n'i y'o ɲininkali k'a la a b'a f'i ye bana min b'i la n tɛna fɔ a bɛ ordonnance f'i ye sa hali n'a ordonnance f'i ye mais o yɔrɔ la an tɛ don o la o kɔni sariya kɔnɔ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ de fɛ sinon a bɛ fɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ a tɛ min dɔn voilà ni kuma diyara n b'a ko subaga de don voilà. Ministre min ka baara ɲɛsin bɛ kunnafoni di ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye communication ye a tun bɛ nin kɛnɛ in ka jamana gouvernement tɔgɔ la a ye foli kɛ ka ɲɛsin move africa malitel maaw ma u ka nin hakilina ɲuman in na bɛɛ ka se ka i yɛrɛ nafa ni nin service in ye
baw jamana yɛrɛ bɛ kunkilenna min ka o de ye k'a fɔ jamana foroba cɛkɛdaw baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ ni subahana masi sira ye u ko min ma digitalisation ko nin bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin o baaraw ma jamanadenw ye maa o maa bɛ Malitel réseau kan i bɛ se ka ɲininkali kɛ machine na a bɛ jaabi d'i ma ɲininkaliw ni jaabi bɛ di nansarakan ani langilɛkan na nga u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ baaraw bɛ sen na cogo min na k'a bayɛlɛma k'a kɛ an ka todunkanw ye Move Africa Malitel ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ o baaraw fɛnɛ bɛ sen na. Wala bibi na an y'a a carili min kɛ bi o bɛ jaabili kɛ tubabukan de la o bamanankan ani an ka kan tɔw olu labɛnw bɛ sen na a bɛ jaabili kɛ tubabukan ani angilɛkan na i y'a faamu mais a bayɛlɛmali de ya k'a k'an ka kanw ye olu baaraw daminɛra n'o fana banna dɔrɔn an b'o version lancer. Move intelligence artificielle n'o ye MIA ye a bɛ sen na maa minnu mako b'a la a bɛ gɛrɛ Malitel maaw la walima ka application télécharger kunnafoniya tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o kɔnɔ. Ali bi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ ni k'an kunda Côte d'Ivoire jamana ale kan fɛn min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana ale silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru la u ye lakɔkɔli kɛnɛba dɔ sigi ni o ye formation ye ka ɲɛsin u ka comité dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fédération d'Abidjan maaw olu de kunko don n'i y'a ta k'a lajɛ sigi in yɛrɛ a baaraw tun bɛ tali kɛ ka se ka n'u ka dɔntaw sɛbɛkɔrɔ kawariya u ka baara kɛtaw la n'i y'a ta k'a lajɛ Fédération 30 bɔ ɲɔgɔn ka bɔ ADN Côte d'Ivoire kɔnɔna na olu de tun bɛ nin kɛnɛba in o sanfɛ Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la Jakarija Dambele an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen ale ka sɔrɔlen don kumakanw bɛ lasaw ma Fatumata Kane fɛ. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansar jɛkulu n'i y'a sigikanw ta k'a lajɛ sanga ani waati dɔ ka fara tɔndenw ka dɔntaw kan a ka ja tɔn yɛrɛ baara ɲɛdɔn ka lakɔkɔ sanga ani waati tɔn in sigikanw na o y'a sigikan kumaba dɔ ye o de kadara kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansar ɲɛmayaso Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a fédération bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a comité de contrôle nin ye lakɔkɔli kɛnɛ kelen ye olu kun min bolila dakunba 3 kan a 3 kelen-kelen tɛ dɔwɛrɛ foyi laɲini fo tɔn la baara cogo ɲuman a ɲɛ t'a laɲiniw. Bi an bɛ formation kɛnɛ kan min ye comité de contrôle ka bɔ fédération la olu ka formation an b'o o kɛnɛ kan donc an nisɔn ka di kosɛbɛ ni formation in senfɛ sabu mɔgɔw bɔra fédération bɛɛ lajɛlen na ka se ka na an ka wele jaabi an nisɔn ka di o la kosɛbɛ an bɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la bureau national olu min ye an dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka ni formation bila sen kan ale ni fédération ɲɛmɔgɔw olu min sɔnna ka u ka ɲɛmɔgɔw bila min ye comité de contrôle local ye k'u bila ka na an ka formation ninnu assister vraiment an b'u fo o baara ɲɔgɔnya in na ka o waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ an nana ka na baara min kɛ baara in k'a kɛ ka nɔbɔ fédération kɔnɔ Ala k'o kɛ k'a kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ɲasumanla in Ala k'o kɛ k'an karamɔgɔ mɛn an ɲɛfɛ ka sanga ni lakɔkɔli nafa bonya ye lakɔkɔli min ni a bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛta kuntala jan di tɔn yɛrɛ ma ka da ka fɛn min ye kalan nafa ye o ti bin maa minnu garisɛgɛ donna kalanbulon in na u y'a taare kosɛbɛ ni nisɔndiyakanw caman ye ka waleɲuman dɔn foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin baara in labɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma. An tun bɛ mɔgɔ 93 ɲɔgɔn de kɔnɔna parce que mɔgɔ 3 par fédération sur 31 fédération a bɛ bɛn 93 bon mais mɔgɔ minnu nana a bɛ taa presque 60 donc vraiment an b'a ye mɔgɔw nana et puis baara min kɛla module min yɛrɛ choisi la an ka formateur fɛ k'a lase an ka nabagaw ma u ka baara tɛ se ka ɲɛ module 3 minnu kɔ a k'olu de choisi ka na o lase u ma donc vraiment an b'a ye ale yɛrɛ fana min ka laseli kɛ a ye laseli kɛ ni kɔnɔjɛya ye et puis a laseli b'a jira k'a fɔ ko a b'a ka baara ɲɛdɔn minnu fana nana o ka baara nin fana tali sɛbɛ ye et puis i b'a dɔn la ko bɛɛ kun sigini bɛ ka nin kɔnɔ parce que san 2 kɛla formation tɛmɛnen ka na se sisan ma o de ye san 2 ye bon donc ni min kɛla bi an b'a dɔn ko bɛɛ kun sigini bɛ ka nin de kɔnɔ vraiment o kɔni diyala n ye président national n'ale le international président ye Adama Sako an bɛ foli lase ale yɛrɛ ma ka na foli kuncɛ an karamɔgɔ la bon ale min ye nin ko in bɛɛ sababu ye nisɔndiyaw bonyara kosɛbɛ ka sanga ni maa min sugantira ni ka na kalanbulon in ɲɛnamaya formateur a ka baara ɲɛdɔn n'a faamu o min taara ka ɲɛsin Ansar tɔndenw ma minnu garisɛgɛ donna nin kalanbulon in na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u ye nisɔndiyakanw caman yira kɛnɛ in kɔnɔ an nisɔndiyalen de k'a sababuya kɛ diinɛ baara le an welela ka na diinɛ baara la parce que n'i bilara poche ra
ni ɲɛmɔgɔw tilala k'a wele ka se ka na formation dɔ kɛ a kun a yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ladiriya kɔnɔ ani ala yɛrɛ ka danaya kɔnɔ ani danaya min yɛrɛ lara ka sigida mɔgɔw fɛ ni i nana o formation kɛ ka sɔrɔ ka don baara kɔnɔ i b'a ye o b'i dɛmɛ i yɛrɛ ka baara la donc ni nisɔndiya bɛ anw yɛrɛ la bi vraiment o ye ora belebele dɔ ye puisque an nisɔndiyara k'a sababu k'o ye n'i bilara fɛn o fɛn na ni tɔndenw ye danaya la i kan n'i nana o formation na i se ka taa baara lawaleya i n'a fɔ o yɛrɛ danaya min la i kan ka se k'o place fa donc o nisɔndiya n b'an na kosɛbɛ bi ka ɲɛmɔgɔw fora dan tɛ foli min na mɔgɔw bɛ yan o y'a kalan ma se yɔrɔ si mais formation kɛra bi sababu ye an yɛrɛ bɔra fɛn dɔw kalama vraiment a y'an nisɔndiya kosɛbɛ donc an b'a lɔn k'a lɔn n'a ka diya ala ye ni formation nin kɔfɛ an bɛna fɛn kɛ min yɛrɛ bɛ an ɲɛmɔgɔw nisɔndiya. A kɛnɛ in kan bonyamaseginw ani tasibila kɛra ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn Ansar ɲɛmayaso ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni u ka su ni tile wulikajɔw ye ani fana duwawu kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Basande Bani ma kɛnɛ in kan jani ka kabafɛnba fofo nɔ na sababu ɲuman min y'a bɔ a nɔ na barikada kan ka kɛ o ye nin ko in bonya n'a karama min n'a bɛɛ lajɛlen bɛ sigi Mali jamana kunnawolo kɔrɔ Seyidi Sherif Ousmane Madani Aidara. N'an bɔra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an b'an kunda Burkina Faso kan n'an taara Burkina Faso min bɛ tali kɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ousmane Madani Haidara ale ka bangeni san kunbɛn ni o ye 12 mai o ɲaɲaluw bɛ sen na hali bi Bobo Julasukaw o fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na kɛnɛba labɛnna ka se k'u ka nisɔndiya yira ka sanga ni Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma ale bangeni Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Aruna Ba an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Burkina Faso jamana kɔnɔ ale ka sɔrɔlen don kumakanw bɛ lasaw Mamadu Kamara fɛ. Ka bɛni Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidi Sherif Ousmane Madani Haidara ka bangeni nisɔndiya n'a muɲamuɲaw ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ Burkina Faso Bobo Julaso u bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka caya k'a ɲɛnamaya nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ ka bɛn ni ala ko sumaw ni ala deliw ye. Sɔgɔmada na k'an ye misiriba yɛrɛ yan ala barikada don ani ala ko ɲuman dɔn ala sɔnna an kan nabaga n'o ye kira mɔdencɛ ye ale min kɛra sababu ye k'an bila ala ka sira kan kira ka sira yira kɔfɛ sira tiɲɛ tununa ale min nana tiɲɛ yira an na ka tila ka an kolo tuguni ka fara an bangebagaw ka kolo kan an sɔnna ka ala barikada sɔgɔmada in na ni an ka ɲɛmɔgɔw ka jɛn président Surakata ale ni président Keita ka tɔnden bɛɛ lajɛlen wele ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ala barikada ka tila ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ka dugawu k'a ye sira ani kɛnɛyara ani jamanaw bɛ lahalaya minnu fana na ka tila ka dugawu kɛ jamana fana ye ala bɛ se ka an ka jamana bɔ bolola cogo min na ka tila ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye a bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ jugu dogoni ni bangeni tɔɔrɔ ma sɔgɔmada in ka dugawu kalan kɛr'o ye ala sɔnna dugawu kalan fɛn wɛrɛ t'an fɛ kuranna de ye an taabolo ye ale de y'an ka bere ye ale de y'an ka kɛlɛkɛminɛn fana ye an nana kuranna kalan ka tila ka ala tɔgɔ caman wurudi ka fanga t'an na an fanga ye ala ye k'a yira ala la a bɛ se an karamɔgɔ kalifa ala ma cogo min na a bɛ se ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma sɔgɔmada in na ala sɔnna an bɔra k'o baaraba le kɛ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye sini kɛnɛya ala k'a d'an ma a ɲɛna diɲɛ bɛɛ ma min silamɛ ye min tɛ silamɛ ye a ka hɛrɛ sira bɛɛ ma ala ka hɛrɛ to a yɛrɛ kan ala ka bonya to a yɛrɛ kan ala kana dan yira jugusi ala kana dan yira ala kana kɛ jugusi sago ye alhamdulilayi dakurunya kelen karamɔgɔ ka bangeni nafa o kɔni o ti fɔ ka ban hali ni san ta k'i b'o bɛɛ fɔ lon o lon i bɛ dɔ fɔ i tɛ sigi a kan i tɛ se a dan na n'a danna dɔrɔn karamɔgɔ nana Burkina Faso yan ni tiɲɛ ye waati min a tun ma faamuya mɔgɔ caman fɛ jama ma faamuya mais mɔgɔ minnu b'a kɛlɛ bon kɛlɛkɛlaw ni jugu kɔkɔrɔmadon minnu kɛ bon karamɔgɔ sera k'a fɔ mɔgɔw ye ko an ka sabari o sabari nin kɔnɔna na an ka teriyaw ma tiɲɛ an ka sinjiyaw ma tiɲɛ an ka maaya yɛrɛ ma tiɲɛ an ni diinɛ bɛɛ ye baara kɛ fo ka taa se mɔgɔw ɲɛ yɛlɛla don min na mɔgɔw y'a dɔn ko jaw kun filila donc a kɛra hɛrɛba ye jamana na a nali ma kɛ fitina ye ka ani taabolo wɛrɛw fara a ma kɛ fitina ye ka ani chrétienw fara
bon an silaman damaw ni ɲɔgɔn cɛ fana an bolo dira ɲɔgɔn ma k'a la a ka o don kuma kelen kan ko an ka sabari n'a tun m'o fɔ o don kan ɲɔgɔnw tun lɔlen don min kan o ka sa walima nin ko in ka kɛ karamɔgɔ ma sɔn ko joli ti bɔn a kama ko nin ti bɔ ale kama bon vraiment an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye ala ka sini kɛnɛya d'a ma mais Burukina bɛɛ y'a nafa ye bi denmisɛnninw yɛlɛmana mɔgɔkɔrɔbaw yɛlɛmana mɔgɔw ye ala sira dɔn ka sɔrɔ u ma arabu kalanw kɛ bon vraiment hali ka fɛn tununi yɛrɛ ta ka segin a tigi ma bi ni mɔgɔ ka nafolo caman ta bi ka segin a tigi ma o bɛ ɲininka ko e Hayidara ka mɔgɔ ye wa donc voilà bon jolidi caman de bɛ kɛ an fɛ Burukina san o san ɲinan kunu joli caman dira bon sunkalo tɛmɛnen o ye malo tɔni caman di fantanw ni dɛsɛbagatɔw ma bon sini fana tuguni malo tɔni caman de bɛ yen ka di dɛsɛbagatɔw ma o kɔfɛ dimanche wɛrɛ tugun o bɛna taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa bonya di mɔgɔ minnu bananen don ansar ko t'a silamɛya ko t'a la adamaden dɔrɔn ka taa dɛmɛ kɛ o yɔrɔ la. a se yɛrɛ Sherif Ousmane Madani Hayidara ka bangeni n'o bɛ bɛn 12 mai ma o ye donba ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw bolo diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen na o kosɔn ni a denw sera u bɛ fɛn caman boloda alikuranɛ kalanw jelidiw ɲɔgɔn dɛmɛw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman k'a kɛ bonyamasegi ye ani alako suma ye ka bɛn ni bani bangeni ye. N bɛ ala tando k'ala tando ko kɔrɔ kan ko ala ni ce ala min y'an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ ni karamɔgɔ ka anniversaire nisɔndiya ye alhamdulilayi kurannaw kalanna yasi kalanna dalayiru kalanna jawsini kalanna an bɛ ala fo ka ala barika la ala k'a kɛ si caman ye k'a di an karamɔgɔ ma san 70 caman bɛ ala fɛ ala k'a don a garisigɛra k'an yɛrɛ k'a kɔ mɔgɔ ɲuman ye an ɲini ala fɛ a n'a ka denbaya hali bi ala k'o kisi o juguw tɔɔrɔ ma ala ka si jan ni kɛnɛya d'an'u ma ala k'an n'a laban ɲa ala k'an yɛrɛ kɛ a kɔ mɔgɔ ɲuman ye ala k'o kanya ka alaya bonya kosɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye ɲayɛlɛ caman kɛ ɲayɛlɛ caman kɛ mun kosɔn ne yɛrɛ lɔni filɛ nin ye ne tun ye filibaganden caman yɛrɛ le n t'o fɔ ka dogo n b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina ne ɲɔgɔnna caman min ɲa yɛlɛla karamɔgɔ sababu ra dantɛra an bɛ karamɔgɔ fo ka wale ɲuman lɔn ala k'a kɛ an yɛrɛ k'a lɔn ko karamɔgɔ yi an ɲa yɛlɛ k'an bɔ dibira an bɛ yelen min na bi hali bi an y'a ɲini ala fɛ ala k'an to o yelen kɔnɔ fo k'an fatu. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinan 12 mai Burkina Faso kɔnɔ a kɛra tare baw silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka nisɔndiyaw yira ka bɛn ni a se yɛrɛ Sherif Ousmane Madani Hayidara ka bangeni ye. O de b'an sɛnsɛn ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump b'a fɛ ka Iran jamana fanga sinamatɔ ɲɛma minnu bolila ka don a fɛ Ameriki k'olu bila ka taa farafina jamana dɔrɔ n'o ye Centrafrique ye. Maaw do Ameriki jamana kɔnɔ Iran jamana denw na minnu y'u kwada Iran jamana fanga la n'u bolibaatɔ y'u yɛrɛ sɔrɔ Ameriki. N'a ma ɲɛ ko Ameriki jamana sariya ɲɛkɔrɔ u tɛ se lasegi u faso rɔ ka sabu kɛ n'u bilara ka taa ye lajaba ni faali bi sɔn ka ye u ɲɛ ye. Ameriki jamana ɲɛma kɛmɛ ka yɔrɔ minnu sɔrɔ u bila yɔrɔ la sa o dɔ ye Centrafrique jamana ye farafina Iran jamana denw dama tɛ Afghanistan fanga sinamatɔ ɲɛma minnu bolila Taliban fanga ɲɛ ani Syrie fanga sinamatɔ ɲɛma minnu bolila Syrie fanga ɲɛ ko in ɲɛsin bɛ olu bɛɛ lajɛlen de ma ka taa se Turki jamana fanga sinamatɔ ɲɛmaw ma. Iran jamana fanga sinamatɔ ɲɛma minnu bolila olu la muso fila bɛɛ minnu labɔli Ameriki jamana kɔnɔ tɛ ka bɛn hadamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw ma. Reuters kunnafonidiso nazarala o bɔra ni kuma ye ka jira k'a fɔ Donald Trump Ameriki jamana ɲɛma labɛn bɛ nin jamana fɔlen ninnu denw minnu ye u ka jamanaw bila ka sabu kɛ fanga ɲɛsira ɲɛ ye ka daminɛ Iran na ka taa se Syrie ma Afghanistan ani Turki don nataw la u bi bila ka taa Centrafrique ka sangani bɛnkan ɲɛ min bɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ni Centrafrique jamana ɲɛmaw cɛ. A bɛ kuma janbɔ Donald Trump ka fanga kɛ mɛn ka nin baara in don ka ɲini jamanaw fɛ farafina minnu bɛ se kɛ a ka dunan wɛnɛw bisimilabaw ye. Ghana jamana bɛ o la, Guinée équatoriale bɛ o la, Eswatini bɛ o la, Rwanda bɛ o la, Rwanda danjɛbɔɲɔgɔn jamana min n'a n'o bɛ ɲɔgɔn na Congo Kinshasa fɛnɛ bɛ o la. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka laɲini ye kelen de ye. Iran jamana den ninnu minnu ni fanga dɛsɛ bɛ ka ɲɔgɔn ye n'u ye Iran jamana bila o sabu la. Afghanistan ta
Siri ta Turki ta n'u tɛ se segi faso kɔnɔ u kɛn bɛ doni ɲɛ a bolo Ameriki jamana kɔnɔ ka bila yɔrɔ ɲini u la. Sariya ɲɛkɔrɔ sariya kana na ale nɔ minɛ ka sabu kɛ Ameriki jamana sariya kɛn bɛ ka jira k'a fɔ maa o maa ni faso bila ka sabu kɛ fanga min bɛ yen o ɲɛsira ɲɛ ye e man ka lasegi o jamana kelen kɔnɔ n'o tɛ i ni bɛ farati la. Iran jamana musolaka filaw minnu bɛ Iran jamana den bilataw la ka taa Centrafrique Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ o de jɔra hadamadenya hakɛlapasa jɛkulu ɲɛmɔgɔw hakili fɛ. U nana Ameriki jamana kɔnɔ san 2024 novembre kalo de la u boli baatɔ. Kiri ɲɛma dɔ Ameriki o y'u ka cogoyaw jateminɛ ni ka laban ka sɛbɛn da u ka fɔ u ni lasegini mankan jogo si la u faso kɔnɔ ka sabu kɛ Iran fanga bɛ u nɔfɛ. O kuma u ko sɛbɛn min ma ko suspension d'expulsion o dara u ka sigiyɔrɔ di u ma Ameriki jamana kɔnɔ. Kelen yɛrɛ bɛ a musolakaw la o sina ka bɔ silamɛya la ka don keretiyɛnya la ti. Tɔ kelen kɔni ma don keretiyɛnya la Ameriki nka o y'a yira k'a fɔ bɛnkan fanga ale b'o de ye fɔ bɛnkan fanga de ka na Iran jamana kɔnɔ ka Iran jamana fanga bi ale b'o hakilina kan. Maso minnu y'a yira k'a fɔ nin maa siya filaw tɛ se ɲɛsigi la fiyewu Iran jamana kɔnɔ. Nka min yɛrɛ kɛn bɛ kabako ye maa caman bolo Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kɛn bɛ ka jamanaw minnu kɛ farati jamanaw ye n'a ti jɛ n'a ye Ameriki jamanadenw ka bila ka taa o jamanaw nɔ wali kelen n'a ti jɛ n'a ye Ameriki jamanadenw ka bɔ u yɛrɛ la k'a fɔ k'u b'u kunda o jamanaw kan. Farafina Centrafrique jamana y'o dɔ ye nka a bɛna a bolo bɔ ninnu na Iran jamana fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔw Afghanistan taw Syrie taw Turki taw k'olu bila ka taa Centrafrique o de tɛ faamu maa caman bolo. Centrafrique jamana diɲɛ fandan jamanaw a bɛ olu la wa yɛrɛ bɔra siya woloma kɔnɔ min ma mɛn ka sabu kɛ san 2012 kumaw ni ka fɔ jasura Centrafrique kɔnɔ o don General François Bozizé de kun bɛ fanga na minnu ye a ka fɔ jaso olu kun gɛn kun bɛ ka silamɛya diinɛ berefini biri u yɛrɛ ka ko Seleka u ɲɛmaya kun bɛ Michel Djoto Diabolo. Chrétien denmisɛnw fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan k'u ka jɛkulu sigi ko Antibalaka. Tiɲɛ don siya woloma kɛlɛ b'an bɛ bi nga n'a fɔra ko diinɛ ko a farati dan dɛ ni Iran ka den minnu natɔ filɛ nin ye Centrafrique jamana kɔnɔ k'a ye k'a fɔ silamɛw don tukɔnɔmaw dun gɛn tɛ ka silamɛw filɛ ni filɛlan wɛrɛ ye ni maafa filɛla tɛ ko chrétienw faabaw don yala u na lakana Centrafrique sigi la wa ɲininkali tɔ min bɛ yen de. Turkikaw ka jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan araba a ka kumaw gwɛlɛyara ani Bani Israɛl minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu cɛ. Turki wasablo la kɛtɔ k'i dandigɛ a ka fanga ɲini dɔ ma ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ ni o ye AKP. Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan a ka kuma kunfɔlɔ ɲɛsinna o ta kɛlɛbolo ka lajɛ min kan ka kɛ Turki faaba la Ankara kalo kura. Labɛnw minnu kɛn bɛ o la a y'i da se o ma ko cɛsiribaw kɛra min bɛ se ka to o ta kɛlɛbolo ka lajɛ min bɛna kɛ Turki faaba la Ankara juillet kalo nata a ka kɛ wasa ye o ta tɔn jamanaw bɛɛ lajɛlen bolo bolomada yɔrɔ ka sɔrɔ lajɛ tɛmɛnen kɔ ka baara kɛ ni o ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ o ta kɛlɛbolo ka lajɛ min kan ka kɛ Turki faaba la Ankara a bɛ kɛ juillet kalo tile 7 na tile 8 nata. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka yeli n'a yebaliya o tan kɛlɛbolo ka lajɛ kɛnɛ kan Recep Tayyip Erdogan Turki jamana ɲɛma ye a jira k'a fɔ wulikajɔba kɛra o la min bɛ se ka to Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bɛ se ye ka sabu kɛ k'a ka yeli de bɛ na n'a ye k'a fɔ bɛɛ bɛ o ta tɔn jamanaw yɛrɛ dama cɛ bawo bibi na maa caman bɛ ka jira k'a fɔ ko u yɛrɛ dama bɛ ka bin ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ani Bani Israɛl cɛ sa a sɔrɔla k'i da don o la. Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ko a ka sidɔn k'a fɔ Turki jamana ka lakana sirin dɛ a ka mamurutilenjakulu kɛlɛli la mamurutilenjakulu min bɛ wele ko PKK Turk siya min bɛ wele ko Kurdiw ni u dɔ bɛ Turki u dɔ bɛ Syrie u dɔ bɛ Iran bɛɛ muruti bɛ i sɔrɔ yɔrɔ fanga mɔ Turki ta de muruti bɛ Turki fanga mɔ wa Erdogan bɛ k'o kɛlɛ o bolibaatɔ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kuma dɔw Syrie a ko a ka sidɔn k'a fɔ ale ka Kurdi kɛlɛ a tɛna fɔ a bɛ dan a ta ye dama dɛ Turki jamana yɛrɛ ka lakana sirin bɛ Syrie dugubaw la i n'a fɔ Alep a n'a faaba Damas ka taa se Liban faaba Beirut mɔ ni lakana ma sɔrɔ nin jamana ninnu nɔ Turki jamana tɛ se k'a fɔ k'a lakana bɛ ko wa ko Turki jamana tɛna jɛn n'a ye abada ani minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ balimaya la diinɛ la
olu ka minɛ kuma bɛɛ ka bɔnɛ banfila don u kunna ko Turki jamana jɛndɔ tɛ ni o ye Liban ye yecogo dɔw la o bɛ se kɛ Iran fɛnɛ ye hali n'o y'a sɔrɔ Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan Ameriki ni Iran jɛni Bani Israel cɛ kɛlɛ lɔ a kilen tɛ Iran jamana ye nka ko Turki jamana tɛna fɔ k'a bɛ ɲɛtugu a balimaw bɔnɛtɛla u ni na ko Turki jamana ka lakana da tɛ Turki danjɛw ye Recep Tayyip Erdogan a ko Bani Israel jamana kɔnɔ maaw de bɛ minnu sigi bɛ a ka k'a fɔ do bile janya a sebali tɛ Bani Israel n'a dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ ka kɛ Bani Israel ba ye i n'a fɔ u ka sɛbɛnfɛnw na Talmudu n'a ɲɔna olu ka fisa ni hadamaden tɔw bɛɛ ye olu ye maaw de ye u ɲɔna maaw bɛ i n'a fɔ dandanfɛnw diɲɛ yɛrɛ danna olu de kama wa u ka dugukolo ye dugukolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko terre promise ko min bɛ Bani Israel jamana de dɔw kunna a n'a maa ɲɛma dɔw kunna k'ale b'a ye i n'a fɔ a falama de u la maa kɛnɛw tɛ wa k'u ka laɲini dɔnnen dɔ fɛ ko nka u ka dɔn k'a fɔ u ka laɲini in tɛna kɛ k'a fɔ de ko Bani Israel dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen de bɛ minɛ Bani Israel fɛ don nataw la k'a daminɛ Turki la ka taa se Jordani mɔ Liban Syrie Saudiya jamana ni Kataru ni Bahrain ni Kuwaitu ni nka ni n'u fori fɔ Misran jamana Egypte ye ko Bani Israel denw ni a ma ɲɛma minnu hakilina y'u ye k'u bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ ko Turki jamana tɛna jɛ n'o ye a ka b'a ɲini diɲɛ jamanaw fɛ minnu bɛ ka diɲɛ ɲini u ni Bani Israel cɛ u k'u cogo dɔn Bani Israel bɛ ka taa cogo min na a man ka maa ka fara a kan a ko bawo ko Bani Israel bɛ ka taa cogo min na k'a bɛ ka kɛ farati de ye diɲɛ maa mɔ ni a ma kunbɛ joona ko dɔ wɛrɛ tɛ Bani Israel mɔ bi bingali kɔ wa kɔlɔlɔ dan tɛ diɲɛ kan Bani Israel kan ka lajɔ ɲɛnamaya yɛrɛ de kan k'o jakoya ka Bani Israel lajɔ ko a man ka diɲɛ bɔra min na diɲɛ k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ ye n'o ye foroba kɛlɛ ta ko filanan min golokolola Alemaɲi jamana ɲɛma dɔ fɛ min hala sale kɔ a kɛmɛ bolongɔni de tamanzere k'a fɔ a kɛra diɲɛ cila ye Adolf Hitler ko wa ko Bani Israel minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu bɛ o ka sira de kan ko kuma ni se kɛra Turki jamana mɔ don o don ko Bani Israel ka dɔn k'a fɔ Turki jamana ni ɲɛsin Bani Israel mɔ ni sɛbɛ fɛnɛ ye ko wa k'a bɛ cɛjuguya nka masɔminɛw ye a jira k'a fɔ Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan bɛ ka ye de k'a fɔ Bani Israel bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ k'a lakooli k'a bila a kelen na bawo Bani Israel minisiri ɲɛma a n'an bɛ jɛkura don ani Grèce jamana cɛ Grèce nazarala jamana don nka bɛ Turki jamana dafɛ wa Bani Israel minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu n'a ka kɛlɛcɛw bɛ ka sɛbɛkɔrɔ don Syrie jamana kɔnɔ ka yɔrɔ caman minɛ Syrie o fɛnɛ ka surun Turki jamana la yɔrɔ Liban kɔni dɛ n'a tɛna nati sigi Beirut Liban va ba la Hezbollah kɛlɛ nɔfɛ o kuma Turki jamana ɲɛ b'a la k'a fɔ ale bɛ ka lakooli dɔɔni Bani Israel fɛ ka sɔrɔ a ma s'a ma fɔlɔ ka bɛn ni juin kalo tile 11 alamisa ye kunnafoniw lamɛn ni a ye k'a fɔ Ameriki jamana ni Iran jamana bɛ ka bɛn ka dɔ ka mugu mankan da ni ka sigikafɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump a yɛrɛ bɔra ka jira k'a fɔ bɛnkan dɔ bɛna tɛgɛnɔ bila ani Iran jamana cɛ min bɛna sigikafɔ n'u don u cɛ ko a tɛna mɛn bilen tile damadɔ ko don wa ko a tɛgɛnɔ bilali yɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ nazarala jamana dɔ rɔ wa Iran jamana yɛrɛ kɔnɔ Iran jamana kunnafonidisow bɛ minnu bɛ ka jira k'a fɔ Ameriki ni Iran laban bɛ sɔn ka bɛn ka dɔ ka mugu mankan da ni ka sigikafɔ daminɛ nka Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya min bɛ ni Iran jamana maa ɲɛmaw cɛ a tɔ panko kelen ani ɲɛwawa don ka se ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn na ka taa sigikafɔ ye ko wa ko don nataw la yɛrɛ n'a kuma ko k'a bɛ kɛ fɛn ye a ka da an ka jamana ɲɛmaaya la JD Vance o de bɛna kumaɲɔgɔnyaw ni tɛgɛnɔ bilaliw bɛɛ lajɛlen kɛ ko wa ko Iran jamana dafɛ jamanaw minnu ye arabu jamanaw ye k'olu caman fɛnɛ bɛ ka u seko kɛ jango ko in bɛ se ka bɔ a sira fɛ ko bɛn bɛna kɛ kan minnu ka Ameriki jamana ni Iran cɛ k'o ye k'a fɔ Iran jamana ye sarati ka di ko mugujugu ka taa dilan Détonateur Muso ko a j'i bolo k'a b'o dayɛlɛ nka kunnafonisow minnu ka surun Iran jamana fanga la i n'a fɔ Fars olu dɔw y'a jira k'a fɔ Iran jamana maa ɲɛmaw fɛnɛ jɛna ni Ameriki jamana maa ɲɛmaw ka bɛnkan dajiralen ye u la hali n'o y'a sɔrɔ Iran jamana maa ɲɛmaw ma bɔ k'a jira k'a fɔ an bɛna kɔrɔ
kunnafoni diso wɛrɛw fɛnɛ be yen minnu ka suru Iran fanga la i n'a fɔ Tasnim. O fa fɛ o y'a jira k'a fɔ maa man k'i teliya nin ko in nɔ k'i bi ɲɛfɔli kɛrɔ ko wa ko ni yɛ ɲininka k'e b'a fɔ ko Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw kuma fɛ ka teliya laseli lɔ olu minnu ni kuma bɛɛ u dalaka bi falen ko maa man ka sin ka fɔ k'i bi kala turu nin kan. Iran jamana kɔnɔ kunnafoni diso min fɛnɛ bɛ wele ko Agence Meher o y'a jira a ka fa fɛ k'a fɔ sigikafɔ a bɛ sinsin jɔjiriw minnu ka ko 14 ɲɔgɔnna don Ameriki jamana ni Iran cɛ. Ko a sɛbɛnfura kɛ bɛ ka jira k'a fɔ manga bi jɔ pewu Ameriki jamana ni Iran cɛ wa Ameriki jamana ni Iran dama tɛ bani Israel bɛ ka Liban boni min kɛ o fɛnɛ bi jɔ ko Ameriki jamana bi sarati ka ta Iran jamana ye k'a fɔ ana Iran dɔn jamana kan hɔrɔnyalen ye nengi semo Iran jamana kungango bɛrɛ ko jɔjiri dɔ fɛnɛ ko Ameriki jamana kɛmɛ k'i ka ngani min kɛ Dedorador Musa ko a jibolo ni sanjɛ Iran jamana tajidoni nguru nye ko Ameriki jamana bi o wili tile 30 ɲɔgɔnna kɔnɔ. Ameriki jamana surasiya fɛnɛ minnu ka suru Iran jamana la ko a bɛɛ bi yen bila muɲukumanyakaw ka sɔrɔ ka daminɛ lafiya kɔnɔ Dedorador Musa ko a jibolo kan. Sɔrɔ yiriwali nasira fɛ bɛnga kɔnɔ kuma dɔ kɛmɛ ka jira k'a fɔ ɲangiw minnu ɲɛsin bɛ Iran jamana tajiw ma o ɲangiw bi wili Iran jamana ka nafa sɔrɔ siraw minnu gumaniyan bɛ a mɔ a ka se k'olu lasɔrɔ dɛmɛ dɔ kan ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ mɔ diɲɛ seleke naani binna k'u ka dolari wari miliyari 700 ɲɔgɔn na ka Iran jamana dɛmɛ. Bɛnga kɔnɔ kuma dɔ kɛmɛ ka jira k'a fɔ sigikafɔ n'a bi kɛ a bi kɛ tile 60 de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Iran jamana ka mugujugu dilan ko kunga ko tile 60 sigikafɔ dafɛ ɲangiw minnu ɲɛsin bɛ Iran jamana mɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ o ɲangiw bi wili dɔɔni o b'a sɔrɔ Iran jamana yɛrɛ fɛnɛ y'i dalaka di nazarala setigi jamanaw mɔ k'a fɔ a bi kɛ jamana ye jamana min mugujugu dilan dabila ko bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kuma dɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ sɔrɔlen kɔsa jɛkulu dɔ bi sigi ka bɛnkan nɔkun taama a bi se ka wale cogo min nin bɛɛ ye kunnafoni disow ka fɔlen ye ani Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump nka Iran jamana ɲɛmaw fa fɛ mankan ma mɛn fɔlɔ bani Israel yɛrɛ min bɛ Ameriki jamana ni Iran cɛ kɛlɛ in nɔ sa o bɛ k'i ɲɛmada ko taacogo fɛ. Benjamin Netanyahu bani Israel minisiri ɲɛma bɔra ka kuma k'a fɔ bɛnkan min fɔ kan bɛ nin ye ɲindɛrɔ nka min y'a ta fa ye a b'o fɔ k'o bɔrɔ min ka gwɛlɛ a mɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna fo a ka danganiya de sɔrɔ Iran yanfa fɛ k'a fɔ Iran jamana ka mugujugu dilan bi dabila a fɛ. Kelen filanan Iran jamana ka mugu filita misili dilali ka caman bɔ o dilali la. Bani Israel jamana ɲɛma Benjamin Netanyahu jɔyɔrɔ kɛn bɛ o de ye kɔrɔ. Venezuela jamana ɲɛma Nicolas Maduro n'a furumuso Woropanya sirile ka bɔ ni u ye faso ka taa ni u ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump n'a b'a jira k'a fɔ Cuba jamana ɲɛma Miguel Diaz-Canel ko in kun bi sɔn ka ye ale fɛnɛ ka don nataw la. Surasiya ɲɛmayaso Pentagon o y'a jira k'a fɔ Cuba jamana ɲɛma Miguel Diaz-Canel a ka ɲɛnama minɛ ka bɔ n'a ye wale kelen k'a fa Ameriki jamana fɛ labɛnw don minnu bila bɛ sen ka Ameriki jamana fɛ. Surasiya minisiri ni o ye Pete Hegseth ye a y'a jira k'a fɔ hakili jagabaw bɛ sen na Ameriki jamana ɲɛmayaso rɔ Cuba jamana ɲɛma Miguel Diaz-Canel kunga k'a daminɛ a Woropanya sirili la ni ka bɔ ni a ye ka taa n'a ye Ameriki wale kelen a ni kɛnɛ karabali ko bawo ko Ameriki jamana surasiya ɲɛmayaso a bɛ o labɛnbaw de la Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump dafɛ. A ko a b'i kangari da Cuba jamana maa ɲɛmaw ye u kana fɔ k'u b'u kɔ da Ameriki jamana ɲɛmaw kɔ a la n'o tɛ ko n'u tora ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a kɔlɔlɔ bi bonya Cuba jamana kan kojugu. Pete Hegseth surasiya minisiri ko Ameriki jamana ɲɛmaw ɲɛmadan bɛ Cuba jamana fanga taacogo fɛ ka sabu kɛ u kɛn bɛ ka fiɲɛ tigɛ u la bi u kɛn bɛ degunba ye u ma wa ko Ameriki jamana bɛ ka min kɛ Cuba jamana la k'a kana kɛ maa kɔnɔ ko a tɛ bɛn dɛ ko bɛn da don ko a ni kɛli ka kan. Ko wa ko Ameriki jamana kɛn bɛ k'a dɔn k'a fɔ Cuba jamana maa ɲɛmaw bilama u kɔnɔ gan bɛ bɔfa de la ko nka o n'a ta bɛɛ u kana to Ameriki jamana ka dimi u kɔrɔ wali kelen a ka kɔrɔtɔ u kɔrɔ ko n'o tɛ ko se bɛɛ dɔ bɛ Ameriki jamana ye k'i ɲɛsin farati mɔ ni farati ko k'a bi bɔ diɲɛ fan o fan.
Ameriki jamana wariso ministry o y'a jira k'a fɔ ɲangi caaman de ɲɛsin bɛ Cuba jamana ɲɛma Miguel Diaz-Canel mo a n'a masurunama caaman ka taa se cakɛda caaman ma minnu n'u dulon bɛ u ka fanga la. San 2018 de Miguel Diaz-Canel nana Cuba jamana ɲɛmaaya la maa min nɔna o ye Raúl Castro ye. Raúl Castro min ni a si bɛ san 90 wala bi n'o nata bɛ ni Ameriki jamana ɲɛmaw kan bɛ k'u ye kiiri wa wuli ka ɲɛsin a mɔ ka sababu kɛ a ka kuma dɔ la kokolon gɛlɛ la. Jamana ɲɛma Raúl Castro ale fɛnɛ fɔra maa min kɔ jamana ɲɛmaaya la o ye Fidel Castro ye a baden kɔrɔkɛ. Nunu maa filaw ye kɛlɛbaw kɛ u ni Ameriki jamana cɛ janko Cuba jamana bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Diɲɛ kɔnɔ minnu b'u ɲamada nazara kɛlɛbaw fɛ k'u kɛra cɛfarinw ye n'o ye Che Guevara ye. Che Guevara diɲɛ de kun ye Fidel Castro ye nka Che Guevara ma kɛ sitigi ye. Fidel Castro kɔni sera ka kisi ani nazara fɛ kɛlɛ lo. Hali n'o y'a sɔrɔ ko dɔfɔ dɔnna dɔw n'o ye tariku dɔnnaw dɔw ye olu dɔw bɛ ka jira k'a fɔ Fidel Castro kelen yɛrɛ de kɛra Che Guevara labilaba ye a jugu ye. Nile fana be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka o ta kuda aw tulo kan. An bɛ segin ko kura k'aw fɔ aw ka kulomajɔ an'aw ka ɲɛmadali la ni Ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen ka nin waati kelen na yan'olu cɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala k'an ka jamana basigi k'a kolo suma Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.